Folin tan ni o be magazine mali filɛ bagaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan bagurubaw olu filɛ baguruba fɔlɔ la sa an ka furancɛ fanga maɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye a taara usine dayɛlɛ kɔni o la bi min kɔni kɛra Sanankɔrɔba usine agro industrie n'o ye bayɛlɛmalikɛyɔrɔ ɲuman kɔni min bɛna jɔ Sanankɔrɔbakaw fɛ yen nɔ n'an ka balɔntana kɔrɔ dɔ ka baara senw kɔni n'o ye Seydou Keita ye an b'an da don o la ko walawala n'an bɔra yen nɔ siraba kasara kɔni o dɔ kɛra Buguni Bamakɔ o dancɛw kɔni na sa min kɛra sababu ye ka maa saba min ka taa maa wɔɔrɔ kɔni olu bɔnɛ u ni na ka maa caman kɔni bana kosɛbɛ an b'an da don fɛnɛ na ko walawala n'an bɔra yen nɔ an bɛ don Motikaw fɛ yen nɔ kulu marifatigi dameleke maa dɔw ye ciɲɔgɔnna dɔ kɛ yen nɔ min kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ u ni na k'u sɔrɔ ka kɔɲɔsenw kɔni na an b'an da don fɛnɛ na ko walawala ka se ka ni kunnafoniw kɔni o datugu sa ni budulanci kɔni o nasiraw fɛ sisan an ka kapitɛni n'o ye Amadi Traoré ye k'ale kɔni gɛnbɛ fɔlɔ ka bɔ balontan kɔni o kadira kɔnɔna la ni FEMA foot mɔgɔw kɔni ka décision tali an b'an da don fɛnɛ na ko walawala aw bisimila ko kura kunnafoniw kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba la cogo min na an ka furancɛ fanga maɲɛma colonel Asimi Goita a taara baarasen dɔw nɔ donni kɔni o dayɛlɛliw kɔni na bisa min kɔni bɛ taga bayɛlɛmaliko ta fanfɛla la i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na a kun kɔni a kumasenw kɔni kun taara an ka balontanaba kɔrɔ dɔ fɛ n'o ye Seydou Keita ye ani an ka furancɛ fanga maɲɛma kɔni kun ye a kumasenw kɔni yira ɲɔgɔn na a yɔrɔ kɔni banni ka se ka dayɛlɛliw kɔni kɛ sa furancɛ fanga maɲɛma o kɔni taara o baarasenw kɔnɔna min kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2024 kɔni furancɛ fanga maɲɛma fo ka taa se an ka jamana kadiribaw kɔni caman kun bɛ a ko kɔni o kɛnɛ kan mun kɔni ka baarasenw bɛ taga bayɛlɛmaliko ta fanfɛla la o caman kɔni kun bɛ a ko kɛnɛ kan yɔrɔba in kɔni dayɛlɛla k'a to a kɔni o da agroalimentaire Seydou Jago Awa kɔni n'i y'a dɔrɔn kɔnɔ a bɛ kɛ SDA ye o kɔni o yɔrɔ kɔfɔli min kɔni filɛ nin k'a bɛ na kɛ sababuya ye ka baaratanya kɔni k'o kɛlɛ jamana kɔni ale kɔnɔna la kosɛbɛ barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 400 o n'a bonyanko kɔni k'olu bɛna tacogo jɛlenw kɔni na min ye ka sɛbɛnw kɔni kɛ n'o ye kɔntaraw ye k'o tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ maa min kɔni o bɛ ta maa caman kɔni min bɛ taa maa 1000 kɔ la olu bɛ ta donna tɛmɛ waatiw kɔni na sa min kɔni o bɛ kɛ sababu ye ka juguya fo ka taa se kɛlɛ barantanya kɔni k'o kɛlɛ jamana ale kɔnɔna la kosɛbɛ ko ni yɔrɔ kofɔlen min dayɛlɛlen filɛ Sanankɔrɔba kɔni na sa n'ale bɛ tali kɛ Kulukoro ale kɔni Nandugu kɔni na sa ko a yɔrɔ kofɔlen kɔni a yɔrɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn k'a bɛ taa hectare 7 o n'a bonyanko kɔnɔna wa k'a yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ baarasen minnu bɛna kɛ a kɔnɔna la n'o ye bayɛlɛmali minnu bɛna k'a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya tuluko ta fanfɛla n'o ye tulu sanuma min bɛ se ka baarawalew kɔni kɛ sa ko o bɛna ka a yɔrɔ kofɔlen ninnu na sa fo ka taa se baganw ka dumuni kɔni o ɲumanw dilanni n'a bayɛlɛmali o fɛnɛ kɔni olu bɛ sɔrɔ a ko juru la ka taa se tigatulu fo ka taa se situlu bayɛlɛmaliko ɲuman ma ka se k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye fɛn minnu bɛ se k'a nafa ka sɔrɔ a ma bɔ ni kɔkanna la ka na an yɛrɛ ka se k'a bayɛlɛma cogo min na fo ka taa se safinɛw olu dilanko ɲumanw ani bitɔnw kɔni an b'an ka baarafɛnw kɛ min kɔni kɔnɔna la sa n'a bɛ se ka kɛ baarasen wɛrɛw ye tuguni ka se k'olu kɔni olu dilan ko o min filɛ nin ye k'a wari kɔni kasabiya bɛɛ kɔni bɛ taa sefa wari miliyari 14 kɔni ye ko baarasen ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna ka bɛn n'o ye an ka furancɛ fanga maɲɛma fo ka taa se gouvernement maa tɔw kɔni ma u kɔni ye foli ani tanuni kɔni o kɛ ka di Seydou Keita kɔni ma barisabula ko ni ɲɔgɔnna hakilibaya kɔni k'a sigi Mali kɔni kɔnɔna la walasa cogo min na maliyɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ ka bɔ palon ni nantankoloya baara ninnu kɔni ma ko o bɛna kɛ sababuya ye u ma kofɔlen kɔni u ka fo kosɛbɛ Seydou Keita ale kɔni folen kɔ o ko la sa furancɛ fanga maɲɛma a y'a ka nisɔndiya a y'o fɛnɛ yira kɔni kɛnɛ o kan n'an bɔra yen an bɛ taa siraban kasara min kɔni o kɛra Bamakɔ Buguni o kɔni siraw la sa min kɛra sababu ye maa 7 k'olu bɔnɛ u ni na ka maa caman kɔni k'olu bana kosɛbɛ sa min kɔni kari kɔni dɔ de kulo sa kari min bɛ yen n'ale ye bɛɛ jɛ kari ye a bɛ taa a ka transport olu ka kari don ale kɔni tun bɛ ka bɔ Bamakɔ k'a kunda Buguni yanfanw kɔni ka waati min na nka ko
maa dɔw kɔni ka tracteur o de tiɲɛnen kun don k'o da sira kɛrɛda fɛ nka a jɔcogo kɔni o tun man ɲa o kɔnɔna la a ka transport ale kɔni ka mobili nana tu o la ka sɔrɔ ka taa fara bolimafɛn wɛrɛ kun min bɛ taa kariku fɛnɛ na sira dɔw kɔni o fɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko air kumanton ale n'o kɔni u cira ɲɔgɔn na min kɛra sababu ye maa caman kɔni bɔnɛna o nin na min kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 min kɔni na kotigi min ka baara bolo kɔni kun bilalen don siraba kasara ani siraba koɲɛ ɲɛnabɔli kɔni ma a bɔra ka laseli kɛ laseli min kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko ni min kɔni filɛ nin ye ko n'a siraba kasara kɛra ko olu kɔni a fɔlen ye waati min na o kɔni bolila kosɛbɛ ka taa maa kofɔlen ninnu ta ka se ka se n'u ye Buguni kɔni ale dɔgɔtɔrɔso kɔni na walasa cogo min na bana bɛ minnu na minnu ta kɛra jogini ka se ka kɛnɛya kɔni o di olu ma maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fatura ka se ka taga olu bila yɔrɔ la u bɛ se ka matarafa yɔrɔ min na walasa cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka n'u ta olu bɛ se k'u sɔrɔ wa fɛnɛ kotigi y'a yira k'a fɔ ko nin ko min filɛ ka kɛ k'a ko kɔni k'a bɛ tracteur tigi ka ko kɔni nɔ kan barisabula ale y'a ka bolimafɛn kɔni jɔ sira yɔrɔ min na o tɛ jɔyɔrɔ ye nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ ko boliko jugu kɔni o bɛ taga karibolila fila ninnu ka yɔrɔ la barisabula k'u si kun tɛ ka boli dɔɔnin u bɛɛ tun bɛ ka boli ni vitesse gɛlɛnw ye ni maa man tɛ k'a kɛ bolimafɛn na surtout dugutaga siraw kɔni olu la nka ko min filɛ nin ye k'u bɛ dugawu don kɔni o kɛ sa banabagatɔ ala ka nɔgɔya k'u ye banbagatɔ kɔni ala ka bada dali kɔni o nɔgɔya u ye o b'a to an bɛ don motikaw kɔni olu fɛ yen nɔ sa nin ye kolomarifatigi dameleke maa dɔw ye kɔni ye sa minnu kɔni y'u ɲɛsiri karatata jigun bogon ale kɔni kɔnɔna la sa ka se ka don ka taa maaw kɔni ka kɔɲɔsenw kɔni olu la ka se ka kɛ sababu ye ka maa caman kɔni olu fa kosɛbɛ min kɛra tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔni na sa ni maa kofɔlen ninnu kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u bɔra Katiba Masina ale kɔni kɔnɔna la sa walasa cogo min na k'u kunda Moti ale kɔni kɔnɔna kan ni o dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Jigun Bongo o kɔni o yɔrɔ kofɔlen na ni ko wale kɔni k'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 olu waatiw kɔni na ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u kun sigi bɛ ka kɔɲɔsen dɔw kɔni o sigi sen kan n'o ye furusiri sen waatiw ye sa ni maa kofɔlen ninnu kɔni donna u ye dugu caman kɔni n'o ye maaw ka buguw ye siso u y'olu caman kɔni o jeni ka se ka maa caman kɔni fɛnɛ k'olu faga dɔw yɛrɛ kɔni jogina kosɛbɛ k'a maa dagaya kɔni ko o ma se ka dɔn barisabula a kelen n'a fɔ a kasara kɔni o bonya bɛ kosɛbɛ ka kunnafoniya kɔni o datugu ni dolanci kɔni ye sa ko n'i y'a ta k'a lajɛ kapitɛni Amari Tarawele ale kɔni ka suspension kɔni o ko juru la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kapitɛni Amari k'u y'a kɔni a bɔ balontan kɔni ale kadara kɔnɔna la ni waati in na fo waati min na n'u bɛna décision wɛrɛ kɔni ta o b'a fɔ nanzarakan na jusqu'à nouvel ordre o ko kɔni na wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o ko min filɛ nin ko o ko kɔni u y'a yira k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ka a ko bɛna kɛ gɛlɛya caman ye dolanci kɔni o kadara kɔnɔna la barisabula k'ale bɛ taga ni sɛbɛnni sen min ye o ye fila ye filanan kɔni ko o jɔda ba de kɔni bɛ balontan kɔni o kɔnɔna la cɛba in kɔni k'ale ka mayo kɔfɛla la numéro 2 kɔni ko o sɛbɛnni b'a kan wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ misaliya kɔni na ko coupe du monde min kɔni kun kan ka taa san 2026 kɔni na sa n'o o sélection kɔni tun bɛ ka kɛ ko u ka jigini ka bɔ o ko la u ka bɔ o ko kɔni na sa ko a sɔrɔla ni ko la barisabula o waatiw la o y'a sɔrɔ ko Amari Tarawele ale kun suspendé don o waati kɔfɛlenw na fɛnɛ wa fɛnɛ ko maa caman kɔni ye misaliya dɔw bila u y'a yira k'a fɔ ko balontan in kɔni na ko dɔw bɛ yen nɔ min bɛ yen nɔ n'u tɛ ka a ta a ko ɲɛnabɔbagaw tɛ ka a ko ta ba la ko de bɛ ka kɛ sababu ye u ka tiɲɛni waleya kɔni o caman bɛ ka sɔrɔ a ko la wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ye communiqué min sɛbɛn k'a bila u y'a yira o laseliw la sa k'a yira k'a fɔ ko balontana ɲɛmɔgɔw k'u tɛ ka ko dɔw ta ba la ko min bɛ yen n'olu bɛ se k'olu layɛlɛ sanfɛ ka se k'u ka balontan kɔni walasa an bɛ se ka nɔbɔ balontan kɔni o senw na sa k'o tɛ ka nɔbɔ o laseli min kɛra dɛ balontana caman kɔni olu kɔni y'a laseliw ni ka a cari bɔlɔlɔ siraw kɔni ka sa nka k'ale kɔni de kɔni kɛra minɛbaa ye k'ale kɔni bɔ baara senw na fo waati min na ni sariya kura kɔni n'o bɛ
ta wa kun y'a ta k'a lajɛ ko balɔntana caman kɔni olu ye a ko kɔni cari kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaye Sako fo ka taa se Kamori Dumbuya n'u b'ale kɔni wele ko Tupi fo ka taa se Jaji Samasego ni bɛɛ b'ale wele ko Sama Sécurité ani kɔni Amadu Aidara ni bɛɛ b'a wele ko Dudu olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in kɔni n'u ma a to a ka don ka segin ka na baarasenw kɔni na k'olu si kɔni tɛ ni u sen da ballon kɔni ka ko ka dolan ci Mali kɔni ale ye bilen nɔ ko ya sɛbɛnnikɛla kɔni ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko tant que ni sɛbɛnni ni sanction kɔni ma wuli yala ni maa kɔfilen ninnu ye kuma min fɔ u bɛna t'u ka kuma sen ninnu kan wa nka k'a mana bɔ min na don n'a nataw la u bɛ taa k'o da filɛlikɛbagaw olu kɔni kulo kan nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoniw na sa an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ